La dissertation est un exercice académique qui constitue en une argumentation structurée sur un sujet donné. Elle vise aussi à développer une réflexion personnelle. Si sa dissertation est plan fly plan analytique ni plan dialectique. Donc ça non ni sujet dirima. Et le sujet si le sujet kala. Ka essayer ka fam sujet bi minka. Oni mi mega fo sujet kono. Donc ni yo don ça. De bato ce qui permettait qu'à donner sur le plan analytique ou un plan dialectique. Sinon, on sur le plan analytique et alors que dialectique hors sujet. Mais donc il dit il y a plus tôt on a sujet dire madre bi si ta kala pour la femme quoi. Ya femme. Et kunu mu exercice me dit mega ke. Bi se kana na ngale. Maram kuma konflen ni woni afi ni bengen No smell yere ma ke gonju wisa era ma ko do jetin ina la je classique pour classique ma be ne masiga mo fla mo sera groupe wele ko kana ko fanya ko écrit era nga do la mini no ma donna mo be no ibaro depuis na nga sodo c'est pas me qui a fait là on et puis commencer à connaître bien ko kadne ka kuma informer ni ra gudara ma fa shi bon bodi set ni yere wulla ka fa ne were jarani madam sa na do sangi no be kile madam côté de wala madam ni yere côté ka ba yero gani ogoro je ko nyena ko wonne no to ne bi e me ne signi be lele ni lele wallahi Ismaël. Madame. Yara? O mane fe fa compléter ni là. Ai ni amele, amu dissertation ni là. Me dissertation ni là. Nti ne dissertation flé. Boro 600 fen chama na le de beke. Ijije ka fam. Adun fam yore yani ni ma fam ya ta fam tugunne. Ouais. Bon nyeza sim di mangia na no de metara lego. Kuno eza sim. Madame si baro ka ngato dissertation ka mati madne. So mati madne. Voilà. Awol de no abedala gani ni. Mati mandoy. Amandoy o de la atanyi ni ka don. Edumado ajari amaje abeke bagila. Ou bien parce que ka abe siri muna coefficient nga dogo de ba to abe ga jwala yoro. Et pourtant ni duni sebe do ama. Abe note do li dafa. Were ga boala re bagile bi jija. Abe matière fin fait que bi jijari ka don sur abela. E mene zero sur matla sanche. Uga suri chama ba sur dollar mi ma dafare. Donc an mai mi ga benyi ni ka don. Ani masi ko sobe ga don dola. Ya fam. Donc si c'est bese gataka. Ay leçon ga bi dissertation. Bi jije ba la jaga ko sobe. Ya fam. Mate ze sin fane ga kera. Ok, n'afo. Kera na ma vérifier. N'afo. Madame, Nere mo melo. Akari gon. Oh bon. Mume. Madame, ici va donc. Ismaël. Mune be. Ere ne jati yo. Chogori. E ga nyefa kona mumbe. Bon, il faut te quoi. C'est dormi. Afoke, mumbe. Il faut la finir foule de dormi. Comme il va couru mondialement. Et après ça, ma famille quoi. La mumie foule quoi. Non, Ismaël te foyo. E yere jogori atomi go kiyo. E yere nyabala ka class kono de nufle. Ogo jonina. Nyebeni na kuniga dogo. Ogo jonina. Alors que ne dumu babo. Mana mo su manu yero. Ti mine mo baye kwa. Imaya. Oh, edun fle ni mana fen fa ba to netala. Iben bunya. Imaya. Ko da to nyere ki to wana so nga kurjima. Me ko ni bi jija. Me ga singa sinu ki ga kurujima. Nana ni misare. Yame. Ujija. Ni fam nun ki kundoro to kuvuta yame. N'afo. Ise ga kata. N'afo. Kame mara. Awo kame.
ne ko Ismaël ga ko mi to godi Ojme. e ga maram ko nge Mun bure kuru labi. aha Yele boto de yi kana ya. aha Maya. Esi baro samba. Bisondro ni kuna foi. Sondro. c'est beau ça ere sonzon ma fa mini ga 2 semaines soro la ta te mena shi te bo Awan no ko fana re. man no ko tugudi mi yere ga chedi e mo gombe ta kurdi ma fa ga su abite mo ga mi yere ga chedi ko la di ha no nga che no yere jaga gele kwa e ga maram kuturu dara mi fam ga ina maram kuturu mo ga bi ta nyebo fetu ko gi bi kan Ni no tew. Jarabi ga bara de do. Amo fe ni ko l'amour est aveugle. no aba bulu Samba. O ibse kan tene ko do. John ne tu sais qui ne kon mi se qui soutenir parce que ne terge de ye quoi sinon de me to ko tene bulu nga ci Mais ne blakata mama da mu fa. John ne Je kana girisa. apa ta pour la Ay sa ibi ta nya fo ya don sa. John ne ti tare ta mu me ti tare o mai ti pe ne ga examen ke U nyo enstra la. abbe bi nyo na sira la di se ga to la de nga de di se ga to la jamais no yere jaga gi ga maram kuduru Na fi ne be ni ta samba. Ne da fi ne mada mu ta. amna Maga tuko musa kum shini kurute no. Atema tolo muna lettre do se ga lettre do abulu. poni age de suno ne ti tare E jo fu de sa. il faut dem blaga to ga maram kuduru no sai le bu jaga gi no vraiment no kubi pa no nga che yire che Che ya kan sa akan. on so Sa di che. Orang ko sa nga pe nga doke. wai che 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 do. ran yere ski ba mo be kono nga che E ko ndega no kono. oro fe gi kin tara kurla Ta tasma ta juna nga. ko ba ti amar da ka sa Ismaël, Oui, madame. et tu m'aimes bien. Bonjour, madame. Bonjour, ça va? Mounewe. Et tu es nom né? Et tu m'aimes bien. Nuk mi gede kono. Amuna, il m'a taré de là. Ai nuk mi kono. Nuk na tai fe bo nuk mi jo ngom songa item ko mi item strani. Ngom songa yi soro no. Mounewe na nya fa mounewe. Bo nuk mi soga chiro de fie so me. Ya a seven kwa madam. Ya sebe Ismaël. Okadi gon. Akada ni Baby. ni illa shala watu no ibsega akala. Nyam, ada. Wala. Abana. Awa bana madam. Kambe. Kambe. Allô? Awo. Non, mais c'est là kana. Awo, mais c'est 600. Awo kambe. Merci. Ane gache itara dia Ya dama. ha Ya dama sasa. ane gache te kalani posa Wala nya dama sasa. aha Chifuge ngwashi. mengache ko ni tabolo bitoko mengache Au kuna sira so. aha Ka ba laje. aha ngache mengache ne ko ni mi fie te ki mo bone la tle fla na da pati ni ko tabolo ne ba la to mna ngache ka maram kuturu ka msomanu bara figa maramu Chini no tesa ngache. ngache Ga bara ndo. non ne Ka kama samu dugo de ke sa. Mu mene kono ka ke madam yere ko. pai dara no de fi Wala. agna kele che suno ni dama dilare
Là, il madame. Sama sa ifana Ah, ngache ni. Maka chana. mais il ça est quoi na ma nyimu mais be ne soutenir Jean. Bon, ne ko bi soutenir parce que ne te kay. Ni ko tara ne ba la tabolo kay. Ne bi soutenir na tabolo mai ne ben yere ni da. O mai di pe nga examen ke. Ai sa. Ah, ngache ifere ki mi do la. ma duwa ga sa ku ngani ba Oh, Allah ka ala dere ja ga dana tenzi Ah, donc ngat la ka yele. O wa de ne bi mi te mesra en fait. Hey, sai ta so lai ne kaliyar wani ibna tune ga tuga dadi ma wuri amma ben kana ne ma sai ga kana aro la sa fan meme an kun sai amma da to yi tuka che ibaro ne kun nan ne ga tiyara wa bonjour madame bonjour Ismaël hein ça va ouais ça va fan meme anu ma fone ese si do bula ai non il la doro ne madame ina ne le ah jare me amba shi pe kenan yanda masaro sa mna odina Ismaël goni mo kuma ibn fon dizili ne ma ha madame ino ka kan aisa kona te kuna kone buga kurin ya ko yare dila ai foi madame kana to kan ke ame ajare merci madame solution tam soro ka fen lettre la ga yo Allah Ismaël wali baro ni na suni nga sigi konna be fi ni maletiri ni ni retelo abina ngori wa ngon mai sagi gono ita le ga do yare kana no akan am ben ko fe ko mi yare na nya fashion ni akan am ben ko fe akan am ben ko fe o mi klara nyame kam mola awo kam Ismaël serini ni fana jume Allah ni ga trust gono de ni abore ni mesuru ni yonga sita fo holdo Allah fana ga no fosa ni ga trust respondi donc i cheni mini bunya ko juwa ko mi yere ba do bagi ga gelen ni fana wa ga to konam to ze suka ma were la to kona ton didi ne ma okay be da me ta mesu o ga letri kuma mo sita fana letri go jume ndirini o te fuye ni reta do mi ngon mi letri ngona kon sara dine ma bini na to ga be walla nere ma se ga do mi no ma se ga kala yere to fana shi ja do ya Allah sandir ni fana wo dabla sa okay ni ko te to sa me ko ni ba don ko ni igana ga bo e ko to do ina i kuma na ka tablo lo ko lo mi fleki formule wa ke to go de wa maram ke to go de wa yere wa don ko munu Allah kama ni kuma bla ni loro mo shitin kalama inni to ni bororom idini ga kuma bacha an ta so ta baro Ismaël madame je mi cherche ni makuni ke sora mun ne be madame ne wole do mo go do na kuila Ismaël e ga ne la sane mun ne be madame kana sirangwa en fait akali fana ina kuma mu fi iga na dimi ba e kan ya fo kana ba ne te dimi e kan ya fo kana do Ismaël madame crème do sa awo an crème ko imda crème ko eni wuli kana mun ne be ya ne fo kana jura madame iyo woldia ni metria boy quoi pour na fo terima fla na ñowon de metro o be famera e ka kuma doro madame ya ta la isa on est déjà bien au soro la desele no ka fo ay madame taro ma ke tuko mo allez c'est les gars tu attends est-ce que tu t'attends parler Ismaël il examen pour une semaine et venu wili kana de kum suku kuma
Madame, enfin, examen, une telle que leçon, telle que finir, madame. En sera de l'eau à foi, et n'a pas amené son ouvre à venir parler. À quel coup qui me camarade, la madame. Non, moi, je trouve. Ismaël, Hein? ni y'a faamuya i bɛ fɛ ne k'e conseiller de quoi. Voilà, madame, au revoir. E ma ne wele ka na yan sisan. Awɔ. E ma ne invité ka na yan sisan. Awɔ. A yɛrɛ invité ka na yan. A ka numéro tɛ bolo wa? Numéro bɛ n bolo. Ou bien a wele yɔrɔnin dɔ la a bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ min na Ismaël min b'i kun n'i kan cɛ min b'i dusukun na i k'a fɔ an ɲɛna. N'a sɔnna a banna n'a ma sɔn yɛrɛ fana a to yan ka taa a ma ban. O de y'a solution ye. A ye solution ye kɛ o ma fisa ni nin ye wa? Non. Madame, n y'a faamu. Bon, Ala ko tiɲɛ quoi. E sigi b'a dɔn quoi. Ismaël, i si ka kuma fɔ. Munumunu de bɛ yen. Ayi, tɛ ka munumunu. Bon, madame, o muso in e de ye quoi. Quoi? Ismaël, est-ce que e bɛ ka min fɔ e tulo b'a la? Kɔrɔ ka kɛnɛ. Madame, Jarabi ka baara don ne nɔ tɛ walayi. Donc ne bɛ ka kuru in d'i ma a b'e kɔnɔ ko ko wɛrɛ de don wa? Madame, walayi Jarabi de ka baara don. Comme Jarabi ka baara ye? Comme Jarabi ka baara ye? N'importe quoi, un poule. Non. Papa. Oh, nin kɛra dɔsɔ ye. Non, ne ka ko banna. N ye exercice min d'i ma ka taa o don a di ka na an ka lajɛ. N ye exercice min bɛɛ yan. Awɔ, nin y'a bɛɛ. Allô? Salut, ça va? Anne, Mimi. Ay, non, ma tila tobili la fɔlɔ. I b'a kɛ tilegan na ye dɔrɔn i bɛ na. Walayi Sali ne tɔɔrɔlen denba de don, ne tɔɔrɔlen yɛrɛ de. I b'a dɔn ko in tɛ ka se ka kun fɛ yɛrɛ de wa? Non. N'a dabaliban ye minɛ ne bɛ mun de fɔ sa? I b'a dɔn dɛ bilayi ne bɛna mɔgɔ dɛmɛ ne bɛna a dabila. Sali adamaden dɛmɛ bilayi ne b'a dabila. Mais a lajɛ Ayisa e yɛrɛ ka nin k'a ta dɔrɔn i k'a lajɛ. I b'a dɔn adamaden dɔw dɛmɛni yɛrɛ de wa u ni dɛmɛni yɛrɛ de man kan quoi. Non. Mais e yɛrɛ k'o lajɛ o ta dɔrɔn i k'o lajɛ. I ye min fɔ de don komi ne ka surun de o bɛ jɔn n'a de o. Ne dun m'ale sɔrɔ den ye dɛ. N ko simiden de don. Hali sinji kasa ma bɔ n da fɛ fɔlɔ. Sali dɛ e ka na bani n'i nana kɛ an bɛ kuma in tɔ kɛ parce que ne bɛ yɔrɔ min ne tɔɔrɔlen yɛrɛ de don. Ok, n y'a mɛn. K'a mɛn. Madame, Mbela. Ismaël, kana kala don tolilen na i y'a mɛn n to yen n ka baara kɛ. Ni bɛna ka bɔ n bolo. Sisan Ismaël, i b'i débrouiller i yɛrɛ ye wa i y'a mɛn? I b'i débrouiller i yɛrɛ.
Donc, il se ka minɛn ta i bɛ taga quoi. Mais madame, e dun ma fɛn expliquer ne ye. Ismaël, n'i ka bɔ i ka taa so. Yɔrɔ kɛ, i ne ka kuru in kɔnɔna na i ye faamuyali minnu kɛ, o n'i ye dɔnniya minnu sɔrɔ, olu ye garizigɛ de ye. Donc wuli ka taa. Taa ka so taa. Madame, o kuma ne ye mun kɛ? Donc tu oses me demander ça que e mun kɛ? Non, ayi nin y'a dan ye. E ma foyi kɛ. N b'i deli yɛrɛ taa ka so, sinon e ma foyi kɛ taa ka so quoi. Madame, o kuma ne ko mun kɛra kunun e diminen don de la. Mais bi ta tɛmɛnen kɔfɛ. Na n'i sen ka so yan bilen ko kuru dɛ. I y'a faamu wa? Bon hali ekɔliso la i bɛ f'i ɲɛna. N'i bɛ fɛ i ka examen kɛ kɔni. Ismaël, bɔ i ka taa ka so. Taga. Madame, o ne ye mun kɛ ko mun kɛbɛ kunun o de e diminen don de la. Non, ne ma dimi. Ne tɛ dimi o. E ko ɲuman de kɛ ne tɛ se ka dimi o. Ismaël, bɔ i ka taa ka so. Bɔ bani, bɔ sani n dusu ka bɔ. Madame, ne jigi ye e sa. Ne bɛ Ahan. E ma dɔn k'e jigi ye ne ka tila ka nin kɛwale kɛ Ismaël. E b'a kɛ wagati min e ma miiri k'a fɔ k'e jigi ye ne ye. An Ismaël, n ko i k'a kɛ Ala kama, n ye Ala de bila i fɛ. Ala kama i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i ka taga aw ka so. I y'a faamu wa? I ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i ka taga aw ka so. Ismaël, taa. Ah, ne ka cɛ a ma sera. Mate, wa mago sara. Mate ne y'a f'i ye ka dɛsɛ, e tulo de ka gɛlɛn quoi. N y'a f'i ye kana taa mara min nɔfɛ ka dɛsɛ. A filɛ, i bɛna an bɛɛ bila problème kɔnɔ. Han? Non, vraiment, i yɛrɛ i ka ko ninnu, wa filɛ nin kɛ cogo di sa? Han? Samba, sabali sa. E de ti ko ɲɛɲini to. Munna? To ne kana cici ne bolo i t'a ɲɛɲini fɔlɔ. Mais ne bɛ ci kɛ, ne kuma ne fɛ ou bien? N ka cɛ, wa filɛ nin. Ma a kɛra dara yɛrɛ. Wallahi. Ne kun ye lettre min di Maramu ma, Maramu ma se ka lettre kalan. Ne Maramu de invité. Ne Maramu de invité. Ka kuma ɲɛfɔ Maramu. Maramu ye yɔrɔ jama jɔnen lajɛ. Ka tila ka tɛgɛ da ne kulokɔrɔ ka taa. A filɛ, a balinen don. Non. Wa bi sɔgɔmada na cours la. A ko fana ko nin y'a bannen ko ne n'a tɛ ko cours t'an cɛ bilen. Ne ma ɲini ko de bannen sa. Samba fo ne taara kuma fɛ. Ne? Ayi. Ayi. Ne kɔni ne tɛ taa kuma fɛ dɛ. Donc ne. Mais Samba, cɛ ko tiɲɛna ka bɔ. E ka essayer peut-être n'a sɔnna k'i ka kuma mɛn. D'accord. Ne t'a kuma fɛ. Ni Maramu ye min fɔ an b'a kɛ. Ne y'a f'i ye e tulo de ka gɛlɛn quoi. A filɛ nin ye, an bɛɛ filɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ. Nin ye mun ye sisan? I ka taa kuma fɛ i ka ko gérer ba. Ne kɔni bɛ taa kuma fɛ, mais ne bɛ n ka part n'a ma gérer ne bɛ n ka part de fɔ. Ne ka sira foyi t'a la. Parce que an tɛna si ka nin ko kelen ye. E tulo de ka gɛlɛn.
va? An mɛmɛ. E dun ye ne lajɔ. Ayi non foyi tɛ yen madame. E foyi tɛ k'an lajɔ ten tɔ. Ayi bon ne mun fɛ ka kuma e fɛ Ismaël ka ko de la quoi. Samba sabali. Donc i bɛ k'i sen don Ismaël ka manamana ko in de la. Ne ayi madame ne sen foyi t'a la. Ayi e sen t'a la. Nin tɛ e jɔlen ne ma sa ko Ismaël ka kuma. O madame Ismaël tulo de ka gɛlɛn quoi ne kuma n'a fɛ ka dɛsɛ ne yɛrɛ t'a dɔn min kɛ bilen. Ne kɔni t'i nɛgɛ i kuma n'a fɛ o ma kuma fɛ o bɛɛ y'o kungo dɔ bolo n'aw kɔni ma sabali n'aw ma sabali fɛn m'aw tɛ examen kɛ. Madame e ka sabali. I bolo da dusu. N bɛna kuma Ismaël fɛ. Ne kuma n'a fɛ ka dɛsɛ. I kuma n'a fɛ o ma kuma fɛ o bɛɛ y'aw ka problème de y'aw bolo ne kɔni t'aw nɛgɛ n'aw ma sabali kɔni a tɛ examen kɛ. E deli la. I nana cɛ examen tɔ ye une semaine a bɛ manamana ko la. Madame e deli la examen ko in kɔni e deli la e ka sabali. Ni n deli la nin ma deli aw kana sabali mɔgɔ lankolon. Non ça kɛra gɛrɛgɛrɛ fu de ye quoi. N y'a fɔ Ismaël ye k'a fɔ a ye a filɛ bɛna manamana ko sɔrɔ nin na n'a fɔra ne tɛna examen kɛ o bɛ faamu cogo di. Vraiment. Ismaël. Madame. Bonye. Madame idilla kuma. Ismaël. Madame idilla lamɛn idilla. Kana makana dɛ n k'i ka sabali. Madame sabali idilla. Madame idilla sabali. Donc Ismaël e ni de ɲɔni ka ne lasigi wa. Madame. I deli lamɛn yɛrɛ de quoi. Kuma min b'i fɛ teliya i k'a fɔ joona i y'a mɛn wa. Madame. I deli ka yafa ma. Ena njo t'a la faamuyabaliya don. Nka madame e muso ye ne ye cɛ. Ismaël. E bɛ ka ɲina min kɔ ne si ka kɔrɔ ni tɛ ka taga se. I y'a mɛn wa. Donc i miiri o la fɔlɔ sanni i ka na k'i bɛna fɛliko kuma fɔ ne ɲɛna. Madame ne ye ka ko faamu. A bɛ e kɔnɔ ko ne bɛ ka n jɔn e la ko kana nin manamana kuma in fɔ e ye. A y'i bolo manamana ko do fana o de bɛ yakili la. Mais ne bolo ne bɛ sɛbɛ sira de kan. Nin ye ne ka sɛbɛ kuma de ye madame. I k'a faamu madame ko mun kɛlen filɛ nin ye waleya mun kɛlen filɛ nin ye n'a segin ka kɛ tuguni madame ne bɛ segin a kan ka d'a kan wa n ma nimisa la fana. Donc n'i y'a faamu i bɛ fɛ k'a fɔ ne k'e kuma fɔ e ye ko min kɛ fana k'e ma nimisa kɛlɛ la quoi. Madame avec tous les respects que je vous dois ne ma nimisa a fɔli la ma nimisa kɛlɛ la mais n bɛ yafa deli i fɛ. I k'a dɔn k'a fɔ arabi ka baara don madame i k'an faamu. Nka fɛn min ye ko ne kana taga kuru ta a ka so bilen i tɛ kuru kɛnɛ kunna bilen madame. Ne b'a kɛ i n'a fɔ n kulo maa mɛn. Ka d'a kan hali sini ne bɛ taga i fɛ yen i bɛ kuru di ne ma. I ye n gɛn yɛrɛ o don don o don n bɛ taga. Ismaël. Ne ko e tɛ miiri la ni mɔgɔ nana e ni ne ɲɔgɔn fɛ da. E tɛ miiri la mɔgɔw bɛna kuma minnu fɔ de ya. Madame ne ye faamu. Mɔgɔw to yen k'u ka kuma fɔ. Adamadenw mana fɛn o fɛn ye u bɛ kuma na u ma fɛn o fɛn ye u bɛ kuma na. Bi mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka ko ɲini fɛ n'i ko k'i bɛ mɔgɔ ka kuma bɛɛ lajɛ diɲɛ foyi tɛ kɛ madame. Ismaël ne pɛrɛnnen don bɛɛ kama ne ma pɛrɛ o kama. I yɛrɛ tɛ ne dɔn i tɛ foyi dɔn n ka ɲɛnamaya la. Kana n ye dɔrɔn k'i bɛna nɔrɔ n na. N b'i deli wa ala yɛrɛ kama. Taga. Madame ne ka sira foyi tɛ kɛ passé la i ye fɛn fɛn kɛ passé la o y'i ka passé de ye. Ne b'i la temps présent na cogo min na madame ne b'o de fɛ o de ka di ne ye madame. I ka ko tɔw fɛn fɛn tɛmɛna ne ka sira foyi t'o la ne t'o ɲɛɲini yɛrɛ. Ne b'a ɲɛfɛ madame i k'an faamu. Ismaël i kuma yɛrɛ t'i fɛ i bɛ se ka wuli ka taga ne pereselen don. Madame kuma wɛrɛ bɛ n fɛ. Ala ye diɲɛ da kanu de kama. Ne bɛ nin fɛn o fɛn na yan nɔ a bɛɛ lajɛlen dala kanu de kama.
Donc a ka di ne k'i hakili jagabɔ i k'i réfléchir kosɛbɛ a bɛ diya ye madame. Ne kɔni m'o f'i ye ne ka décision ye ne t'a falen wa n bɛ se ka n bolo kɔrɔta n'a ye fan bɛɛ fɛ fan bɛɛ ka d'a kan n bɛ n ka tiɲɛ de kan. Ismaël, ni kuma yɛrɛ t'i fɛ ka kuma o ni kuma yɛrɛ t'i bolo k'a fɔ n ye i bɛ se ka taga i y'a mɛn. Ka di madame k'i réfléchir vraiment a bɛ diya n ye a bɛ diya n ye madame vraiment donc k'an bɛn sini o la furukɛyɔrɔ la ne bɛ taga. Merde, e ɲɔgɔn minɛ e dun b'a dɔn fitinin b'a sɛbɛ de la koyi ne sɔn ne bɛ nin ko kɛ cogo min i n ka ekɔliden mais ne dun ma cɛ fana sɔrɔ min bɛ to ka nin fɛn ninnu kɛ dɛ mais mun de kɛ ekɔliden de don tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ mago bɛ nin cɛ sugu de la ni n to ka cɛ min kariyalen don a bɛ to ka majigin ye mais nin ko in tɛ se ka kɛ o ne ka ekɔliden de don ala Ismaël ne ma f'i ye ka na so yan ko ne tɛna kuru d'i ma n ka so bilen fɛɛrɛ kɛ i ka taa so wulada n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔliso la n bɛ kuru d'i ma ye i y'a mɛn ne yɛrɛ bɛ ka taa ci la sisan. Madame. Mun bɛ yen. Ok madame n y'a faamu. N y'a faamu a diyara n ye Ismaël. N b'a ɲini fɛ hali bi i ka yafa n ma. Ne yafalen d'i ma Ismaël ne yafalen d'i ma n b'a ɲini fɛ de ka taga. Ne tɛna na e tɔɔrɔ yan bilen ko kuruko. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. N m'a fɔ o la n ko k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ madame a bɛ se ka kɛ an bɛ ɲɔgɔn ye bi a bɛ se ka kɛ yɛrɛ. E fɛ ka mun fɔ la sa Ismaël. K'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ban don bɛ a la. O ye tiɲɛ ye Ismaël hali ne m'o fɔ ne b'o dɔn. Madame k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. K'an bɛn Ismaël ala ka sini ɲuman ye. Ni mun ko ye. A cɛ n ka cɛ i fari fagalen don dɛ. Walayi cɛ ne ma dala ne bɛna taa kuru la bilen. Cogo di tan. Ni bi kɔni bɔra la kɔni cɛ ne tɛna taga bilen. n ka cɛ n y'a faamu komi e bɛ kuru kɛ mara min fɛ yen e yɛrɛ bɛ caman dɔn ka ban e b'a bɛɛ dɔn o de don. Ɲɔgɔn o tɛ. Cɛ ne tɛna taa mara ka kuru la bilen so kuma tɛ hali ekɔliso la ne tɛna taga bilen. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka voyager yɛrɛ. Ka voyager ou bien ni examen tɛmɛna de don. Examen tɛmɛna dɛ. O tɛ. Ne ma dala ne bɛna examen yɛrɛ kɛ. N cɛ o tuma e ka diplôme sɔrɔ ka ban. Ka diplôme sɔrɔ cogo di. mais e m'a fɔ k'e tɛna examen kɛ wa. Cɛ ne kɔni tɛna examen kɛ. O tuma mun na ta. Madame ko tɛ yan. Madame ko. Ayi n ka cɛ e ta kɛra kunkolo wuli ye. Madame kama e tɛna examen kɛ. Ne bolo maa kɛnɛ ko de don. Non n ka cɛ e kunkolo wulila. Sabali sa foyi tɛ ne hakili la bilen ne yɛrɛ kunkolo bɛɛ ɲagaminen ne yɛrɛ taara a bi ye don min an bɛna taa ekɔliso la ne yɛrɛ taara fɛn min na kɛ ne tɛ n ka kaye kɔnɔ fɛn yɛrɛ bɛɛ dɔn bilen n'i mana kaye dayɛlɛ i bɛ madame de tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ. Non n ka cɛ ne m'i kɔlɔsi nin bɛ kɛ kunkolo tiɲɛ ye la. Ka ban i bɛna ban k'i ka examen kɛ ko madame. Dɔrɔn de y'a solution pour que ne ka lafiya. N ka cɛ ne kɔni min f'i ye hakili ja ka bɔ ka ɲɛ.
Non, nin tɛ solution ye dɛ. I hakili jagabɔ. An ka taa ekɔliso la cɛ. N'an kɔni bɔra dɔrɔn ne ka décision ta n ye sɔrɔ bɛɛ kɛ ka miiri. D'accord, an ka tɛmɛ. An ka taa. Ismaël, ni botem? Hein? Vous êtes classé qu'on a dit ni botem? Bonsoir madame. Ni kay kuma répond follow. Folie into eban ni botem? Ne bɔra ekɔliso la. O kuma ebe do classe on a ni mi ya. Ah Ismaël. Madame ala ko cɛ ne ma don ne kɔni bɔra yen. Amuna? Mun be balika do classe qu'on a Ismaël? E sigi wala madame. Ko dɔ kɛra ne na sisan. Koyi. E kuma mun kɛ ne fɛ. A kɛra i n'a fɔ muso bɛ ka keleya a cɛ la. I kumana o cogo de la. Ismaël, est-ce que fa tɛ ka don e la? K'a fɔ ko in tɛ ka don e ni hakili cɛ ne ma da la. Est-ce que e ka kɛnɛ? Madame e de bɛ ka fa don ne la. Ne ko mun sisan denmisɛnninw ka musoko juguya dɛ. Musoko yɛrɛ tɛ o yɛrɛ y'a la dɔgɔmanin sa. Ala kama a y'a catégorie woloma. A y'a kɛ ani muso min ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. E k'e lajɛ ka ne la e ne catégorie kelen ya. Madame natabaya de bɛ mɔgɔ kɛ ka sara jugu cɛ. E y'o faamu mun na sisan? Si hakɛ tɛ musoko la. Muso bɛ se ka kɔrɔya ni cɛ ye, cɛ fana bɛ se ka kɔrɔya ni muso ye. Ismaël dɛ o bɛɛ ye tiɲɛ ye dɛ mais e ne ta ye a tɛ kɛ wa a tɛ se ka kɛ a tɛna kɛ yɛrɛ. A buyaki la y'a mɛn ya. Madame. Ismaël. Madame. Donc ne bɛ ka tile kala i b'a faga quoi. Madame sabali sa. E bɛ ka ne filɛ manamana mɔgɔ de madame. Ismaël. E ka jugu ni manamana mɔgɔ ye. I y'a mɛn ya. E ka jugu n'o ye. Bon ye n ka taa n ka sira fɛ. Madame. N lamɛn sa. Est-ce que e ka kɛnɛ? Ah Ismaël. Madame. Rabi ka baara de don. E ka ne lamɛn bani. Kana to ka nin kuma ninnu fɔ. I bɛ nin fɔ manamana mɔgɔw de ma. N'i y'a ye ne kɔni kariya ka nin kuma fɔ e ye madame. I kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ manamana ko ye sa. E de bolo manamana ko don. Madame e ka ne faamu bani. I tɛ ka bɔ n kan. Madame. Ismaël. Taa yamaruya i fɛ i k'i tɛgɛ wuli ne kama bilen. Ka d'a kan ne tɛ manamana mɔgɔ ye. Kanu de y'a to ne nana n jɔ ka kuma i fɛ madame. Non, i ɲɔgɔnna caman bɛ ne ma kuma o fɛ. A essayé ka ne faamu. Ismaël, n tɛ ka bila ka b'i bolo. N tɛ ka bila ka b'i bolo. Madame, i hakili sigi bani. I y'a faamu. Madame, mun ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko ne ka fɛn bɛɛ bɛ ka ɲagami i kosɔn? Hein? Laisse-toi aller. U bɛ mun kɛ la e bɛ ka mun fɛnw bɛ ka bila hakili la k'a fɔ ko mɔgɔw bɛna e n'i ka waliden ko ten. Mais mɔgɔw to yen. On s'en fout des gens, madame. Hein? Ismaël. A filɛ madame. Hali sɔrɔ ne sogo la ko an ka mariage kɛra ko baki donna nin tɛgɛ in na madame. N tɛ ka bila ka b'i bolo dɛ. Ne ɲininka de kun min ma taa classe kɔnɔ bi y'a mɛn ya. Ni min ɲininka ni manamana kuma nin na komi i tɛ se ka ne jaabi i tɛ se ka réponse ɲuman di ma ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲininka. Madame. Bonsoir madame. Bonsoir, ça va? Ça va? An mɛmi. Baasi foyi tɛ yen. Ismaël mana ekɔli la bi dɛ. Ismaël. Ne n'a nana ɲɔgɔn fɛ mais a ma don quoi.
ne donna ka to dala e kana wala ka tla bangalo class kona okay o mambala maram ara de bo do an ñokon sedo sama o me fera mune fo san ha e fera mune fo san ay maram foy abega foyo yoro ne afoyena aka mona kun dabla examen sira ka bana fro kun semeni le examen nake abutla tukun kamna shumel fana damne ay maram ne kon tiga shomel ke e tiga shumel ga terga tiga shumea ha aba shume gansa mune be maram de bi so mara na bore ga ro la kana ne ga ro la farfa ga lem do ka farfa ga wa ma mune bala maram chere la ke to mane jara e a de pa bora ne ga ro la farfa ga lendo e ma siga do mi bala o ma fen fe ya ma fen fone da ma fen fe maram chere la na ko nu farfa ga lem pare samba kuma la mun dabla amma naga ci ko to yete riga do ay fen do fe yana ay mun fe maram ala ko che ko ne ma ga bi se ga voyage ko ka voyage wa o kuma let na examen ga maram o de kon ban ni ga de o kuma tina examen ga maram ne madala na na examen ga de e muna maram ere de ga ko do ko ne wa okay ma fulango kan be jiyan wakati wɛrɛ madam a bɛ se ka kɛ an bɛ ɲɔgɔn ye bi a bɛ se ka kɛ yɛrɛ e fera un po la semaine eh Allô? Ça va? Samba isinyali be mi. Nitaru ko sone mayo abe mi. marama tara ka bon Kataka wa. bo akon ko ka bi sigiro do la ka bi soro kata Yoro dola. Ismail, e fera mun ko ge tanto. madam ina mun yinya Nin nana mun ɲini o tɛ ɲininkali n'u k'i mari e bɛ ka fɛ ka mun de ko kɛ tan madam ne bɛna mun kɛ o nafa foyi tɛ se e ma mais examen tɔ ye tile kelen i bɛ voyager i bɛ taa min o kuma tiɲɛ de don ko e tɛ fɛ ka examen kɛ wa madam bɛ fɛ n ka taa examen kɛ ka mun kɛ n t'a mun sɛbɛn ka taa e tɔgɔ sɛbɛn fɛ kan ne kɔni nin bani donc n y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ ne ye e ka nin kalo 9 kalan ka fara ne effort ni fourmer ka exercice k'e kun e ma foyi faamu a la foyi t'e kunkolo kɔnɔ madam ne ma papa k'a faamu foyi tɛ ne kunkolo kɔnɔ ni e tɛ i y'a mɛn tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛni yɛrɛ la Ismail ne t'a dɔn ne bɛ min k'i ka ko la bilen madam e nɔ tɛ fɛn mun ka jugu o ye ka jarabi mɔgɔ la mɔgɔ min ma jarabi la o de ka jugu madam
mais nin bɛɛ bɛna ban quoi. I y'a faamu. Kuma bɛɛ min to ka na n sigi yan nɔ ka d'a kan i ko ma ko nin yɔrɔ in de ka di i ye kosɛbɛ. O kosɔn mun bɛna foli bila i la yan nɔ sɔɔni n ka mobilitigi ka na. N nakun y'o ye. Madame, n'a ma k'i ma basi a ka di n ye i ka n tɔn kelen na quoi. Sɔɔni n ka mobilitigi bɛna quoi. Nin ko kɔni ne nin bannen. Ismaël, n'i deli Ala kama ka i ka examen kɛ, n'i deli yɛrɛ de a kɛ Ala kama ka t'i ka examen kɛ. Madame, a wuli k'i sigi. Ismaël, Aw sa wuli k'i sigi n dabila. ko in bɛɛ ye ne de nɔ ye, n b'i deli Madame, k'i ka examen kɛ. wuli k'i sigi bani, wuli k'i sigi. Kana sɔn ka nin kɛ sa madame, han? Nin ko banna madame. Foyi tɛna se ka nin changer bilen. Ni ne ko awɔ dun? Non. C'est un piège. Au dernier moment. Ne bɛ se ka sɔn ma. Ismaël, da ne la dɔrɔn e ka taa examen kɛ. N'a tɛmɛna ne sɔn i ka fɔlen ma. Madame, n b'a jira n na k'a fɔ ko ne ye examen kɛ. Examen bannen e tɛna wulu su ne na ko bɛna fɔ kɔrɔlen. Ayi. Ala ma ka ɲi quoi, tu vois. Ismaël, ne tɛn'o k'i la. Ka d'a kan i y'a yira ne la k'i ye cɛ min ye i bɛ dalakan bato. Wa i y'a yira ne na fana ko hali ne n'i tɛ catégorie kelen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ kɛ ne fɛ. Hali ni diɲɛmaa bɛɛ bɛ k'i contre la i bɛ kɛ ne fɛ. Hali n'a sɔrɔ i tɛna hɛrɛ kelen sɔrɔ ne ka fɛli la i bɛ kɛ ne fɛ. Donc i sara tɛ ne bolo. Ne kɔni b'i deli i ka t'i ka examen kɛ i ka dan fana na. Ni examen kɛra fana bɛ sɔn i ka fɔlen ma. Madame, nin ye kumakan ye. Nin ye ne kumakan ye Ismaël. Ma sɔn dɛ. Ismaël, n bɛ n kale i ye. Wallahi, billahi, n'i taara examen kɛ ni examen banna an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ n kale i ye. Madame, i ko écoutez. Ne ko ten. A b'i ye don wɛrɛ. Madame, i ko ten dɛ. Awɔ, ne ko ten Ismaël. Jariya. Madame. An ka taa joona e kɛ dissertation sini an kan ka fɛn kɛ. Dissertation yɔrɔ wallahi madame ne m'a fɔ. Officiel kadi de don madame wuli. Donc e y'i sɛbɛ don ma sa de wa. Wuli sa. Shaki.